Isi. Chaise tarana na Zena. Chaise tarana. Zena si. Minha pessoa vem água com a filha. Chaise do tarana. Ana si, eu vou te falar isso. Chaise do tarana. Comme abi wakati jambo nega musugo kuma kumbe tanga seri na dugo no yano amo kle nga fo na same nya fo nya ko ke chugala Yoro. wala donc onnala nya la ni Zena wala donc am ñoo fa do wakati mbo mo ga ko jati mi wage modo mo mini ala fo mi ala no mo mini ave mo Effectivement, il y a rien à voilà donc la nya décidé pour que kana ka ni ye enya ira ni kono ko mi ele balma kan kile amala gela tuku fo selata ka eto ni koina Tiens. donc mo nya ira ni on après sur la faire un mariage boni là, c'est bien. Non, grand frère, non, les amis, voilà. Parce que les gens qui doivent pour y aller, mais. Non, je comprends. Voilà. Zera, ndo ke de flani. Ndo ga ndo ke ni kuma fina rek kile ndo ni de ndo ga am so an chama flani. Tiens. Actuellement, ami ala ko ni ami ala parce que on va muso bala e luga mi di do ya. Na an flani de yan. Donc amala ke tugo ni ne ye jori ye ne. Ya fa. Voilà. Zena, je vais m'inquiéter. Ne croyez que tout. Akadni kujugu. Voilà, ma fait gars, ma foi, il y a un du sucre, parce que du sucre de mani. Mais appelle-nous par la salle. Ok, pardon. Il n'y a pas de problème. Oui, allô? Non, laisse-moi ça. Ni ne la tienne, ne la sauve, on va y aller. Oh, Jimmy. Jumé, toi, Jumé ne va pas ça. Ne vois le mot du maire. Ni croyez, depuis quand? Et en plus, grand frère va beaucoup, plus de 6 mois. Ne t'es aussi calme. On est tiré là, à Benalati. Zena. Oui. Oui, bébé. Il y a une urgence, il faut rendre la carte. Ok. Déjà, on va bouler la tire de la boca. Ok, d'accord, il n'y a pas de problème. Non, merci. Ok, Zena, va y aller. Ah. Zena, t'as osé me faire ça. Hein? Tu as osé me trahir. Mouna? Faut ma dina. Ni la wolo khoroge. Moune be ne ma munki. Moune be ne ma mun foye. Hein? Mi do ba ko 6 mois. Ko 6 mois belani te foye kalama. Même pour faire ko bagan. Mouna? Moune la en gene la. Hein? Zena, ay kuma chama fa ñoy ne. Ay ko chama ngere. Zena e kuma ni kene la wallahi e kuma sira ni kene la to sila. Mbla bi bolo de. E ke jole na iban. Ne kuma ngata kan kila, ne kuma ngata kan kila. E te miro. Fini mfle ne la iba sa zo do. Iba boro do. Ne kuma fe on fe di ema. Ne ba bem ne la ka di ema. Wanga na tore fe. Ya me. Ki ka vinu no nege fonte na ble. Furu de be laba. Wa ne ba le de fe. Ikule be na. Jure. Ita nege bolen bare do. Ne ko chama ke e. Ne be wor fe fe de ma. Ne ba bem ne la. Gane ta do ke e fora ke ro klikili. Ni e ne na kira nyogo feta. Foka na furu wala. Anana man furu ko kuma do. Oh bi ebini joko
tatati tatata n bolo ka nana sama sama i fɛ bilen i kulo bɛ na i ka fɛ nɔgɔlen den a nege foyi tɛ na. maintenant i fara i sera i yɛrɛ bolo k'i y'a bɛɛ de sisan a ma hali daminɛ fɔlɔ wa a kɛra k'i kɔnɔ ko c'est une menace à l'air. Junior e bolo a ma daminɛ fɔlɔ i ka dɛrɛmɛ kelen tɛ ne kɔnɔ ne de b'a ta ka di e ma Junior wagati bɛɛ e ka dɛrɛmɛ kelen a tɛ ne kɔnɔ i y'a mɛn wa ne zena kunkɔrɔ ta ne de n'o ye n'i mago bɛ min na a k'o ye wa ne bɛ fura ma bi n bɛ fura ma sini i y'a mɛn. on verra wallahi on verra i bɛ fura ma dɛ ne bɛna furu in k'i bolo jahanama di jahanama dɛ n bɛna k'a bolo n bɛna k'i bolo o de on verra qui vivra verra wallahi. k'i bɔ ne da la de ya. Allo baby ça va ok ne bɛ taa fɔlɔ ne bɛ ka wuli ta ci la allo. Ça va, J. Quand tu m'aimes, t'en fous-tu? il va là. Non, on t'attend. Vraiment, on t'attend. Mon état. Il va donc. Cousine ni falu pour elle de qu'elle la bien. Ni mine kono bi ni ma fo billahi mbesa. Il va kalama cousine ni wolo ko regere bi ñoo fa. Presque mu ne be ne ma mu nge zena isa. Tenen zena ñoo fa bila ko ta koy. Non, avec sans diamant. N'est-ce pas? Mu ne be ne ma mi nge zena. Non, fenti. Et en plus, ma wele, on m'a la famille, habita qui mana quand on est au poney. Zena est comme au foyer, il clôt sera douala. A benalati, il clôt sera douala. Mais n'a pas kuna, qu'on est fourri, kabena kea, billa ba kunfe. Aba kunfe. Ndara bien ngoma fam. Fourri, ni si intérêt, mais un kulukutu bere daga, fourri te quoi. Est-ce qu'il va en avoir? Et Jean, il y a kuma beta bolo fini. Il m'a fait qu'il corrige bien froid. Oui. Il corrige badu. Il fadu. Et vous ne furun que ça qu'il y a gazina là. Il y a qui corrige là. Oh, ni furun tegere, ni kera de tanto metanto, cho be mana kai. C'est quoi faire d'honneur? Il fati bati. Corrige mieux ni joroy. Pour attaquer muso ko bof ana so les zéro sans ba ki me ganyo fe o chité problème ni korogé ko ni bara fe ka ba fu e ba fa bulu muso la zéro ko muso kilingi faka me beta sigi bani ka kenega ala hila itachi na ngachi ndefe kan kuma nyoma bere me da wa kuma da ka da ndona ana da fo je mo ko shi wa ndefe nkulo ka do ala ai jaw ni meke ami jaw abeke muso re ni go fu. Il y a un document, il va tout abonner, il y a pour moi. Ça va. Ça va? Tu là? Ça va. Bien. Non, on est pour moi, mais à chaque fois, nous m'avons fait un peu de bien. Voilà. Donc, pour les gens de boulot, nous avons trouvé là-bas. Il va y avoir des gens. Voilà, donc on est à plusieurs d'ailleurs là. On est d'accord. Bon, pour les gens qu'on a là. Donc, il y aura un de carnet. Voilà, bon, il y aura un barrage de donc, caméra, on a une obligation. Mais là, on a une caméra d'ingrédients sur. Voilà, donc shooting dans mes débrouillés. Donc nous travaillons fait. Nous avons une défense. D'accord, pour longtemps. C'est déjà une bonne idée. Voilà. Le projet sur le site, il faut focaliser mieux. Effectivement. Il faut que tu vas ça, c'est pas un souci. Avec le flâner n'a dit non. Mais faire un très bien. Donc, lancer mon accompagnement pour dire.
yɛrɛ b'a projet de donner problème t'a la donc on b'a dɔn i tɛ ban mais fo k'a fɔ quoi mais tun b'a dɔn i tɛ ban c'est vraiment génial i ka idée sɔrɔ k'a fɔ k'i yɛrɛ bɛ bɔ ka fɛn dɔ k'i yɛrɛ c'est pas un souci à fɔ ok y a pas de voilà problème ne tun bɛ fɛ k'e ɲininka ci dɔ la depuis l'autre jour ne bɔra ni Zena ye yan nɔ bon fo bi an ma se ka sigi ka kuma ah oui c'est vrai voilà donc n bɛ fɛ k'a dɔn i yɛrɛ ka hakilina ye jumɛn ye Zena ka ko la déjà que ɲaw ɲɛ yira ɲɔgɔn na donc n bɛ fɛ k'i ka hakilina dɔn ouais effectivement ça aussi c'est vrai bon ne kɔni y'a ye cogoya min na parce que mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ juger apparence fɛ mais n bɛ se ka n y'a ye cogo min na n bɛ se ka min fɔ bon mɔgɔ ɲɛnama kɔni don i ɲɛna la voilà donc a bɛ yɛrɛ mɔgɔw fɛ voilà je pense que ne kɔni ka faamuya la a fonctionnement don. Ok, c'est bon. Ne yɛrɛ y'a validé ka ban c'est pas un souci maintenant n bɛna fɛɛrɛ kɛ ka mariage kɛ joona n tɛna ko bila ka temps ta. Bon dans une semaine seulement an bɛ fɛɛrɛ kɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ a ka don. E ko o ma cun. non genre mais a jateminɛ kɛ ni ne bɔra par exemple ko n bɛ taa baarakɛyɔrɔ la hali i ka dumuni bɔ yan nɔ problème de don. Il faut que i ka bɔ ka taa dumuni de san kɛnɛma à chaque fois n'i bɛ fɛ ka dumuni kɛ. mais ala ye ni Zena donna a tɛ s'o ma o la dumuni ko bɛɛ b'i sɔrɔ so kɔnɔ yan nɔ et puis aw bɛ yan nɔ a bɛ ɲɛnafin bɔ ɲɔgɔn na quoi. Tiɲɛ don parce que kuma dɔw la yɛrɛ i b'a ye kɔngɔ gɛn ne la mais hali ka bɔ ka taa kɛnɛma ka dumuni san i b'a ye saliya. A ma nɔgɔ. Tiɲɛ don. Voilà donc c'est pour cela que n bɛ fɛ k'a teliya dɔɔni au moins une semaine ɲɔgɔn na o b'a sɔrɔ baara bɛɛ banna. Ok d'accord y a pas de problème. I y'a faamu. Y a pas de problème. D'accord. O diyara n ye trop. Merci. donc n bɛna kɔnɔna la. Ok d'accord. awɔ. donc an b'o la sisan. Fɛn na ala mɔgɔ ko cogo di. Jalu ye. Mariage kɔnɔ foyi ma kɛ min sɔrɔ. Foyi. Oui, Jean ça va bien. N ye min f'i ye. voilà n y'a baara dɔw yɛrɛ daminɛ. Jean donc i ye nin sɔrɔ quoi. ah non là c'est très bien. donc i ye baara daminɛ a la. voilà n ye baara dɔw daminɛ a la. Zena Jean ka caméra kura tɛ nin. ko a bɛ fɛ k'a bolo layɛlɛma nin na tile filanin in pour que ka se ka baara dɔ k'a yɛrɛ. awɔ kɛ n yɛrɛ de i kɛnɛ k'a kɔrɔ k'a sanbaga kɛnɛ to n ɲana yɛrɛ de courage ta o ka ɲi yɛrɛ de. non là c'est bien. cɛkɛ. donc maintenant i kɔni i bɛ se a fɛn bɛɛ baara kɛ cogo. non non n bɛ se ka fɛn ninnu baara kɛ cogo. i ka tila i ka n photo donc kelen n dɔrɔn min jɛ quoi. maintenant n y'o sɔrɔ dɔrɔn n lafiyara quoi. ah d'accord. maintenant sisan i yɛrɛ nacogo ɲɛna. ne tun bɛ fɛ ka kuma dɔ fɔ e ni Zena ɲɛna. i y'a faamu. bon an bɛ waati min na i ko sisan an mɔgɔ saba de bɛ du kɔnɔ yan. an fila kun don fɔlɔ maintenant an kɛra saba ye. il faut que an ka fɛn dɔw sigi sen kan sigi kɔnɔna la pour que an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogoya min na. yaasa fɔ ɲɔgɔn kɔ ale ni bɛnbaliya kana na don sigi kɔnɔ. Zena n m'a daminɛ i la a gɛlɛyara cogo o cogo a nɔgɔyara cogo o cogo nin ye n dɔgɔkɛ de ye n baden de don o yɛrɛ si tɛ nin ye ne de ye Zena. du in kɔnɔna la yan nɔ min ka di n ye i bɛ ne minɛ cogo min na i ka junior minɛ ten i bɛ se ka fɛn min kɛ ka ne lanisɔndiya i junior lanisɔndiya su in kɔnɔ ten kana to a dusu ka kasi kɔrɔ a dɔn dɔrɔn i k'a fɔ ko junior ye ne de ye i ye muso de ye i nana furu de la kalali kan ka kɛ cogo o cogo la a ɲɛɲini nka farali kan ka kɛ cogo o cogo la i yɔrɔ janya ka b'o la i y'a faamu junior a tɔgɔ ye ta ye f'i fɛnɛ k'a dɔn k'a fɔ ko waliden de don a dira an ma furu la de a kalifala an na de o y'a di an ma bonya de kɔnɔ an fɛnɛ bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ Zena o ye ka bonya yɛrɛ to k'a ye n bɛ fɛ i k'a bonya i k'a minɛ i b'a fɔ k'i muso parce que ne muso ye muso de ye badenya de b'a ni ɲɔgɔn cɛ fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ko a bɛ na ni furugufurugu ye aw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ lajɛlen invité fɛnɛ ti denmisɛnnin ye bilen i si ka kɔrɔ hakilina dɔw bɛ yen nɔ a ma se hali ne k'olu yir'i la i ka kan k'olu décision dɔw ta ka sɔrɔ olu ma fɔ i y'a faamuya
Donc je voudrais vraiment qu'il y ait un peu pour que les hakili de la fin. Non, t'inquiète, problème fou t'a. Problème fou t'a. Voilà, les gars, écoutez quoi le problème fou t'a. Ah, ça c'est bien. Voilà. Oui. Oui. À quelle affaire pour la tournée? D'accord. Nana sonne. Mais vraiment, je suis très content. C'est ça. Il y a comme il y a caméra ça là-bas. Il sait quand même que frère Brudala. Donc il y a studio qu'on nous fournit. Ah non, vraiment. Merci beaucoup. Voilà, il doit me dire que tu as non, on dirait trop. On dirait trop. Je n'ai pas besoin. Ok, merci beaucoup. Al-Salah, la chambre blanche. Merci beaucoup. Merci. Mais, je madame Blanche. Oui, elle est très grande. Pas Blanche. Je règle en photo, t'as des Problème ça. C'est de l'autre. Ça c'est bien. Comme ça, il va faire pour l'encourager. Et le colifana. Papa. Moi, je c'est pas grave. Comme n'est ici, mais Zina, j'aimerais te poser une question. Une niche là, nous n'y a banni ni plus moi. Depuis une grand frère à Malaji, il était senti bien. Bon, et de vous la balle. C'est ma bon. Ah bon? Tu vois? Et vous regardez ta barre. Et ni flagrant ni week-end. Et les enfants ça. N'est-ce pas? Il va là. Nous n'y est rien. Mais tu te fais la fille. Nous me faire un boy pour le là. Non. Ni il est quand tout. Parce que grand frère te garde. Te garde ma belle. Et les bénéfices là dans ça. Et puis tout voulez. Tiens. Pour le temps. Si ça, tu es ta somme. Et tu as de l'oignon. Non, et comment faut ça? Comment elle est née voilà. Quand on compare avec là, les gars comment ils font quoi? Ok. Mais il va avoir fait le monde de l'université comme ça. Il faut faire un chou, l'air va se rendre. Je me réveille là sur le monde. Et à dame, pour madame de vous faire une manière sur le bébé.